El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. An miirina bɛ a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don, laadiri don, baarakɛla don, faso kanuna don, miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la, bɛɛ bɛ bato la, zawiyaw kɔnɔna na, misiriw kɔnɔna na, tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi. An bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye, min ye an ka nin kalifaba in ye, min ye an ka nin mukadamba in ye, a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye araba ye février kalo ale tile 12 ye bi ye san 2025 keba sunkalomakɔnɔ kɔnɔ ale tile 13 ye bi ye. Ko in bɛ ka na dɛ. A kɔni n'a daminɛna k'anw don Burukina anw bɛ to yen. Taxation bɛ yen fɛn bɛɛ kan an b'an débrouiller yen ka to yen. Sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ min na faso ka gafe min bɛ yen n'o ye kunnafonidi gafe l'essor ale ye tɛgɛba ɲɛ kelen kɛ DDR ko la. A ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen Umaru Jakite ka fasiri la. L'essor ye min sɔrɔ DDR min bɛna sigi sen kan kɛba an na don a womisɛnw kɔnɔ maa 3000 o de bɛna ta. Jɛkulu marafatigi kɔrɔ minnu tun bolo bɛ bɛn sɛbɛnna Alizerikaw fɛ olu ta ye 1000 ye. Donsow ni maa minnu kɛlen don k'u yɛrɛ lakana an ka jamana kɔnɔ olu ta ye 2000 ye. Ismaël Wage ɲɛfɔli min k'o la an n'an tila ka an da don o la. Kuluba faama sigiyɔrɔ la samɛ foli bɛ sen na hali bi kɛba. Jamana o lasigiden minnu b'an fɛ yan kununko kun y'olu ta ye. Premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la kununko ale fana ye lasigiden 4 bisimila. Egypte, Maroc, Venezuela ani Turki ye. O mun bɔra o kɔnɔna na an na o da o tulo kan. Grève min tun bɛ sen na Gao mobiliba bolilaw fɛ yen kɛba k'olu ta banna nka san école karamɔgɔ olu ye grève daminɛ chrétien écolesow ko tant que olu ka janvier kalo musaka ma d'u ma k'olu tɛ taa classe kɔnɔ. Nin ye kuma la kumabaw ye sɔgɔma in na an bɛ te fa fɛ ka sɔrɔ ka na an ka kɛnɛ kɔnɔna na. Keba bamananw ko dabolo tɛ ɲani na k'u bugɔ kɔ. Cɛ 100 bɛ ni dɛgɛ o dɛgɛ minni cɛ e t'a laban bɛ kɛ filen ye. Da min tɛ se ka kuma keba o ye bara ye. Sɔgɔma in na kuma kelen min bɛ ka taa ni ka segin an ye dɔɔnin faamu a ko la. Fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ sabula an ka maakɔrɔw ko an ma kɛba ko jamana bɛ sigi duloma 3 de kan fangatigi, waritigi ani dɔnniba. Bɛɛ lajɛlen nin 3 la bɛɛ b'a sama ka bɛn min ye fangatigi ale sago ma nka dɔnniba sago b'a yɛrɛ la nafolotigi sago b'a yɛrɛ la sabula olu ka sɔrɔ n'u ka hakilinaw n'u ka miirinaw o b'olu yɛrɛ fana kɛ fangatigi ye. Ni ninnu 3 bɛnna yɔrɔ min kɛba
sigi bi ja dugu bi lafiya maaw b'u ta fan n'u nafan dɔn mun kɛlen don ka maliyɛnw dusuma kasa bi kosɛbɛ dɛ ko waliya min bɛ sen na ni o de ye k'a fɔ nin waati laban in na ko nɛgɛjurusi siraw fɛ keba min ye orange wo telecel wo ka taa se malitel move n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma keba ani samaw weevuw ni dasidɔw nin bɛɛ lajɛlen ko musaka min bɛ sɔrɔ a kan ko k'a lajɛ dɛ dugudenw ko olu fanba ko k'olu ma ban han olu ka dusukasi ye min ye keba n'i ko maaw ma a y'aw tilen a kana sɔrɔ i yɛrɛ ngɔlɔlen don n'i ko maaw ma a ye na i yɛrɛ kana taa kɛ sulusalokɛbaga ye o la wa n'i ko maaw ma a ye na ɲu o k'a sɔrɔ finsigi dilannen dɔ ka bila i kun olu ka se k'u ka fɛɛrɛ kɛ k'i dɛmɛ keba a ye n dɛmɛ n ka wara faali la a kunkolo yanfan b'i bolo an ye maliyɛn dɔw ɲininka keba u ko olu tɛ se ka min faamu sɛgɛn bɛ jamana kɔnɔ degun bɛ jamana kɔnɔ kɔlɔlɔ bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw caman bɛ yen bi u t'a dɔn u bɛ min kɛ nasɔngɔ ye u bɛ kɔlɔbɛ min kɛ ka mini min sɔrɔ n'u b'o bila u ka orange jiginɛw kɔnɔ ko gouvernement ɲɛsinnen filɛ o de ma nin ye ala barika la 100 la ni 200 taara 200 la ni dɔrɔmɛ 20 taara 1000 la ni 40 taara tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fo dɔw la nka kebaw tɛ min kalama ni nɛgɛjurusi sira in foyi tɛ yen k'u bɛ wari min ta u ko k'u b'a da yɛrɛ fa aw ye n'i ma fili n'i ma ɲinɛ kuma caman i b'a mɛn mɔgɔw da n ka crédit banna k'a sɔrɔ ma bɔ a kalama n yɛrɛ t'a dɔn n ye weleli ko joli kɛ i bɛ weleli yɛrɛ kɛ kuma dɔ la ka ɲininkali kɛ yalama n'o y'a sɔrɔ ne ka fɛnw kɛra wa ko gouvernement kun kan ka kɔn ka o furan k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn degun mun bɛ maliyɛnw kan bi nɛgɛjuru sirako la k'olu tun b'a fɛ o ka dɔn wa gouvernement yɛrɛ mɔgɔw olu yɛrɛ kun ka kɛ misali dibaa fɔlɔw ye CNT mɔgɔw ka kɛ misali dibaa fɔlɔw ye gɛlɛya min bɛ yen a ka ye olu yɛrɛ kɛcogo n'u taacogo n'u ka sɔrɔw kɛcogo la nka jamanadenw bɛ kule la olu bɛ dayimu kayimu na keba maa caman ko k'olu m'o faamu dɛ ko nɔn tɛ fɛn bɛ sɔrɔ min ka ca ni yɛrɛ ye yɛrɛ keba o tɛ jamanadenw ta ye an ye fanga maa dɔw sɔrɔ k'u ɲininka aw ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye dɛ u ko olu ye fɛn fila de sanga ɲɔgɔn ma a fɔlɔ ye mun ye an ka dɔ fara kuran sɔngɔ kan wa walima an ka wari ɲini kuran degun bɛ se ka ban cogo min keba an ka wari ɲini kuran degun bɛ se ka ban cogo di kurantigɛ bɛ se ka ban cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ keba ne ye nin fɛn yɛrɛ ye a mɛnna aw tɛ ne ka kuma lamɛn ne ko aw ma n k'u bɛ réunion ba mun na u bɛ ka ɲɔgɔn ye minnu kɛ u bɛ ka fɛn o fɛn fɔ ni wari tɛ yen a ti kɛ a tɛ ne n da kɛlɛ tɛ ne ye tiɲɛ ye bi ko mun bɛ yen énergie mago bɛ wari min na keba a tɛ jamana wagane kɔnɔ a tɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ n'a taara a kɔnɔ kulekan bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ an sigilen tɛ ni min ye gouvernement ko k'ale y'a da tulu la k'a da jaba la dɛmɛbaa minnu bɛ na anw dɛmɛ n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ musaka di an ma keba nin san 3 laban in na i b'a dɔn k'u ka wari faralen joli ka joli dɔn a miliyari 30 o yɛrɛ fana i n'a fɔ Asimi y'a fɔ cogo min miliyari 5 yan fɛ miliyari 2 yan fɛ wa olu de b'a fɔ tuguni ko jamana k'i tilen ko yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu ma sɔn k'a fɔ k'u bɛ taa dɔ fara kuran sɔngɔ kan n'a b'a fɔ ma ko tarification kura o kuma ka ca o kule ka ca o maa minnu bɛna wuli o senfɛ o degun barika ka bon kuran yɛrɛ fana tɛ yen gouvernement ko ale ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o de ye sa musaka kɛrɛnkɛrɛnnen n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko fond spécial k'u bɛna na o de sigi sen kan keba fond spécial min nana sigi sen kan cogo di a bɛna taa bila jamanakuntigi yɛrɛ ale yɛrɛ nagakɔrɔla la ye n'a b'a fɔ ma ko loger à la présidence o waleya in a bɛ timɛ cogo di dɛ yaasa kuranko ka se ka ban fɔlɔ u sera mun ma jɛkulu minnu ma an fɛ yan n'olu yɛrɛ bɛ téléphone ko ɲɛnabɔ ni téléphone fɛnw bɛ olu bolo n'a b'a fɔ olu ma ko Malitel n'a b'a fɔ ma ko Orange n'a b'a fɔ ma ko Telecel 100 sarada la olu ka sɔrɔ la gouvernement tun bɛ 5 de ta
ye fila faro ka k'o kɛ 7 ye keba musaka min n'u b'o nɔfɛ n'o ye fila in faralen a kan o bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 12 ma san kɔnɔ sabula bi telefɔniso minnu ma anw fɛ yan keba u bɛ wari min sɔrɔ san kɔnɔ i b'o da dɔn wa miliyari 600 miliyari 600 la gouvernement ko olu ta bɛna na kɛ min y'o la sisan o ye miliyari 12 ye a tɔ u yɛrɛ n'u dɛmɛ n'o ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen gouvernement a y'a ye k'a fɔ maliyɛnw u bɛ nɛgɛjuru ci u tɛ da nɛgɛjuru cili ma dɛ keba an bɛ musakaw ci ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛw kɛ a bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira a bɛ kɛ nɛgɛjuru sira ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ wa a bɛ kɛ sira wɛrɛw fɛ gouvernement ye o jateminɛ fana k'a lajɛ n'ale sera ka dɔɔnin ta ye keba a bɛ miliyari 50 sɔrɔ yen miliyari 50 mana sɔrɔ yen u ma dan o ma koyi dulɔ ni sigarɛti kebaw taara yen yen fana u ye yen yɛlɛ dɛ dulɔ ni sigarɛti ne ma dɔn ni dulɔ dɔ bɛ don Mali la tuguni sabula u y'o sɔngɔ de yɛlɛnen u y'o yɛlɛ yɛrɛ ye ni a ko tora a togo la u bɛ miliyari 100 sɔrɔ yen donc n'i y'a jateminɛ sisan musaka min ɲinitɔ don gouvernement fɛ san kɔnɔ o bɛ se ka taa jɔ miliyari 150 160 la u bɛna n'o de kɛ fond spécial kɛrɛnkɛrɛnnen ye yaasa kuranko degun min bɛ yen o bɛ se ka ban cogo min énergie maaw tun y'a yir'u la k'u ka bɔ olu ni clients cɛ koyi sabula olu bolo guwaw kɔnɔna na bi baaraw kɔnɔna na bi ni sɔngɔ yɛlɛma kɛra olu bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ nka Abulayi Mayiga ko olu tɛ se k'o kɛ kuran tɛ yen n'a fɔra tuguni ka tila ka taa kuran sɔrɔ baliya kɔnɔna na ka taa dɔ fara kuran sɔngɔ kan maaw tɛ ka fɛn min ye k'u ka dɔ fara o sɔngɔ kan olu ye nin de ta keba nin tali min filɛ nin ye u bɛ ka san kɔnɔ sefa wari miliyari 150 ka se 160 ma n'u y'o sɔrɔ u bɛ se ka t'o bila wagane dɔ kɔnɔ ka juru tali daminɛ énergie baara minnu bɛ yen n'o musaka tɛ se ka bɔ jamana kun u bɛ t'o ta yen k'o baara kɛ wa keba waleya min sigilen filɛ sen kan nin ye kudayi tɛ k'a fɔ ko nin y'an donnen nin na ayi mago min bɛ ka ɲini n'o sɔrɔla a bɛ segin aw nɔkɔrɔw la a bɛ dabila nka yan'o cɛ jemeni kana taa dogi sara la dɛ n'o tɛ bi u y'a yira k'a fɔ jɔn ko Ala sɛgɛn bɛ yen jɔn ko Ala degun bɛ yen nka fɛɛrɛ min sɔrɔla gouvernement bolo o de ye nin ye keba hakili jagabɔ wɛrɛw bɛ sen na tuguni musaka in e ko bolofara wɛrɛw tɛna na don a la de nka maliyɛnw tun bɛ min fɛ n'o tun ka di olu ye o ye gouvernement yɛrɛ tun k'a fɔ ko ale ye nin di dɛ CNT mɔgɔw b'a fɔ k'u ye nin di dɛ faso kanu ka mɔgɔw k'a fɔ k'u ye nin di dɛ maa minnu bɛ yen bi k'olu ko k'u b'u jamana fɛ u bɛ fɛ jamana ka fɛ olu fana k'u ŋaniyaw yira jamanadenw ko k'u mago bɛ o de la nka yan'o cɛ wari min bɛ yen n'o kan ka ɲini ka se ka énergie lawuli k'a jɔ a sen kan fɔlɔ a kun fɔlɔ de ye nin ye keba don nataw la i na fɛn wɛrɛw mɛn ɲini cogoya wɛrɛw mɛn fɛɛrɛ wɛrɛw sigilen don sen kan yaasa musaka in bɛ se ka sɔrɔ cogo min parce que ko n'u y'a ta jamana wagane kɔnɔ n'o ye trésor ye a wo bi bɔ nka ɲɛfɔliw bɛ nalen sira la keba sanu musaka sanu bɛna na ɲɛfɔli kɛ o la an bɛ wari minnu sɔrɔ u bɛna na ɲɛfɔli kɛ o la wa a bɛna na kɛ cogoya la fana maaw tɛna fɔ u jigikɔ min na an kɔni y'o de laɲini u fɛ u ka se k'o kɛ nin ye sɔgɔmada in na kado kɛnɛ ye an bɛ taa ye fan fɛ. nɛgɛ tigɛyɔrɔ o ye fanda ye an bɛ taa kulubakaw fɛ yen lasigiden minnu bɛ an fɛ yan olu ka samɛ foli tun bɛ yen kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye Amad Abdurahman El Senedi ni ale ye katarikaw ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ lasigidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi ale de y'olu ka maakɔrɔ ye
ma kɔrɔ ka yi surugu sunya keba same fɔli la sa a ye jamana ɲɛmaaw fo bɛɛ ni kelenya basigi ale ni lafiya min bɛ ka kɛ bi ka kɛ ni furancɛla fanga ɲɛma o ka laɲini ye malidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye lasigidenw tɔgɔ la a y'a yira k'a bɛ mali gouvernement fo u kɛlen don ka dunan ni jatigiya min diya don olu la bi u ka sigi la ko o b'a yira k'a fɔ ko mali ko jamanaba don min ye Qatar lasigiden ye a ye bonyamasegi kɛ koyi wulikajɔ ni baaraba minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na a ko kuma dɔw la a ka di nka kuma dɔw la a kasaralama don koyi ko jamana yɛrɛ taacogo ye o ye furancɛla fanga kan ka i sinsin yaasa ka se ka fura sɔrɔ olu la a ye foli ni tali ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma olu bɛ wulikajɔ min na bi ni juguya ni bamaja wale kɛlɛli la an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na waliya min bɛ senna bi n'o sigilen don sen kan basigi ka se ka na mali jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko u ɲɛ bɛ o baaraw kɛcogo la Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na jamanakuntigi ka jaabi la a y'u fo k'a fɔ ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye laadala ɲɔgɔnnafo min filɛ nin ye ale tɛna na se ka o wuli ka bɔ yen sabula a kɛkun ye u ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kuma ɲɔgɔn fɛ wa mali ye jamana ye min bolo dayɛlɛlen don a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ye koyi nka nin waati in na a kan ka kɛ bonya ni karama ni hukumu min kɔnɔna na ko o ɲɛfɔra bɛɛ y'o faamu Asimi ko bi ko bolodi ɲɔgɔnma ye diyagoya ye ko kuma tɛ wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan ka kɛ ni IEC sigilen ye ko a b'o o ɲɛfɔ u ɲɛna u k'o faamu olu ka baara kɔni ni waati laban in na wa IEC jamanaw sɔrɔdasiw olu bɛ se ka jɔ cogo min ka baaraw kɛ ka se ka na ni basigi ye perezan ye a ka same fɔli kɛ u ye u ka baaraw kɛcogo ɲuman na olu ka jamana kɔnɔna sigi la min ye laɲini minnu b'u fɛ olu kɔni ka daw yɛlɛlen don nka mali taabolo minnu b'a la bi olu dɔnnen don kosɛbɛ n'an ka nafa tɛ min na an ti don o da fɛ o ɲɔgɔnna kelen fana kɛra kuluba kɔfɛ tuma min na min ye lasigiden naani ye keba premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la ale fana y'olu bisimila kunungo Maroc lasigiden n'o ye Driss Essabien ye ale tun bɛ yen Turki ta o ye EFC la ye o fana tun b'a kɛnɛ kan min ye Mohamed El Gamali ye ale tun bɛ Egypte tɔgɔ la Elio Francisco Colmares Goyo ale de ye Venezuela lasigiden ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana ni folikan ye wale ɲuman dɔn ye ka ɲɛsin premier ministre ma a sugandili la sabula nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye n'a ka ɲɔgɔn ye ɲɛŋɛ u ka kumaw ye tali kɛ min na sa bolodi bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min kuranko ta nasira fɛ wolomasiri ani lakanako ta nasira fɛ kɛnɛya ani fɛɛrɛba minnu bɛ se ka kɛ ka se ka yiriwali kɛ ka yakubali kɛ u ka kumaw ye tali kɛ o la u y'a yira fana k'a fɔ k'u bɛ mali gouvernement fo nin waati in na a ka dayɛlɛli la ka ɲɛsin olu lasigidenw ma olu minnu bɛna an ka jamana kɔnɔ yan n'u bɛ baara kɛ yan fɛɛrɛ minnu b'u fana bolo u b'a fɛ k'olu da yira mali gouvernement na IEC ko hukumu kɔnɔna na lasigiden minnu y'a nana sa premier ministre kɔni y'a f'u ɲɛna bi mali ka baara t'a kelen ye tuguni mali ni IEC jamanaw don laɲini fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi o ye basigi ni lafiya o ka se ka na cogo min ye Egypte ye Turki ni Venezuela olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu bɛna baara kɛ kosɛbɛ yaasa lakana ni sɔrɔdasiw ka ko o bɛ se ka sigi sen kan cogo min premier ministre ko k'olu jagoyalen don bi min ye sɔrɔdasiko ye k'o sigi sen kelen kan mali ale bɛ jɔkulu min na bi n'o ye IEC ye o baara fanba bɛ mali yɛrɛ bolo fo jaabi ɲɛnamaw ka sɔrɔ o la yanni jamanakuntigi ale ka ko banni cɛ premier ministre y'a yirala sa k'a fɔ mali kɔni ka daw yɛlɛlen don u ye teriya ani balimaya hukumu kɔnɔna na baaraba minnu bɛ se ka kɛ fana u bɛ se ka na u b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala n'a kɛra sɔnna ma tigɛna tɛna na bɔ a la kiba n'an bɔra yen an bɛ taa gawokaw fɛ yen kunungo an bɛ taa sankaw fɛ yen san ekɔli karamɔgɔw minnu bɛ kerecɛn ekɔli la kiba k'u ye baarabila daminɛ dɛ baarabila in daminɛna ntɛnɛn don u y'a yira sa k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen don u yɛrɛ ko k'olu yɛrɛ kɔni tɛ kilasi kɔnɔna ye fiyewu ko n'u ka janvier kalo sara ma di u ma kiba o y'a yira fana k'a fɔ ko n'u y'u ye ka ekɔli ta sara dafalen cira u tɛgɛ u seginna ka taa kalan daminɛ kerecɛn ekɔlisow u bɛ degun kɔnɔna nin waati in na kabini san daminɛ waati bɛɛ lajɛlen y'a kumaw ye nka an bɛ dugawu kɛ u ni u ka ɲɛmɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la ni grève dɔ daminɛna grève dɔ banna tile kelen baara bila kɔfɛ sa donibatala minnu bɛ an sɔngɔ ni gawo cɛ olu kɔni y'u ka baara daminɛ kibaruyaw y'a yira kiba k'a fɔ ko u ni wolomasiri taba minnu bɛ gawo kɔnɔna k'u ye bɛnkan sɔrɔ min ye lafasajɛkulu ninnu ye sa donitala ninnu tɔgɔ la ni mɔbilibolilaw tɔgɔ la ni sofɛriw tɔgɔ la u y'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaw y'u kumakan d'u ma ko ni ala sɔnna ma kɛnɛ kɔni olu bɛna na furani daminɛ nka a bɛ kuma na dɛ kiba u fana k'a dɔn k'a fɔ
u k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la fana sabula baara min don a baara ma nɔgɔ olu bolo maa ninnu filɛ nin ye u fɛrɛ ka bon dɔnko ka ca bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a yɛrɛ la nka armée ale bɛna dɔ fara a ka wulikajɔ kan kunungo Bamakɔ Cour suprême na an y'a ye k'a fɔ maa minnu tun bɛ baara kɛ sajola sanuko la olu sera yen kiiri a b'u ni jɛkulu min cɛ n'o ye sanubɔjɛkulu min LTA ale datugura a mɛnna LTA datugulen kɔfɛ sa a nana ye k'a fɔ baarakɛla ninnu kɔni u ka hakɛw ma sɔrɔ baarakɛlaw kulu ka ca dɔw ye u kelen ni LTA ye dɔw ye jɛkulu ye nin bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ kunu sa ka se Cour suprême na a kiiri kɔni kɛra kunungo min ye jaabi ye o kɔnɔnen don yan'o cɛ Keba Jalo ale tun bɛ u kɛrɛfɛ ye u tilalen kɔfɛ Cour suprême na u ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Ne tɔgɔ Birama Kulubali anw ye sajola baarakɛla kɔrɔw de ye LTA ye société ye ale tun bɛ baara fana na CMOS de bolo donc contrat bɛ LTA ni CMOS cɛ depuis Sud-Afrique a société fila bɛɛ société sud-africaine de ye CMOS o société mère ye CMOS exploitant o ye LTA ye ni mɔgɔ in bɛɛ licence ra en 2018 u ka hakɛ dɔw bɛ yen u kan ka sara u ye ni mun ma sara donc Kayi instruction mɔgɔw ye papiers kɛ u kan ka bila droit mun kɔnɔ u ka sara jusqu'à présent u m'o kɛ donc u ye tribunal kɛ Kayi première instance u y'o gagné u ye deuxième instance gagné Kayi donc olu kɛlen na parce que u ye dossier don société fila in kama comme complicité solidaire maintenant u gagné première instance la Kayi ka gagné cour d'appel la Kayi CMOS ye pourvoi ta kana Cour suprême na dossier kɔni sera Cour suprême na en un mois u ye dossier cassé ka bila ka taa Bamakɔ Cour d'appel la donc ko ka lien juridique ɲini société fila ni ɲɔgɔn cɛ donc lien juridique ɲinitɔ société fila ni ɲɔgɔn cɛ avocat ye baara k'o kan mais wari min tun fɔra ko an kan k'o sɔrɔ u y'o bɛɛ tigɛ tigɛ ni ka tila ka société mère o ye CMOS ye k'o kɛ hors cause ye LTA dun bolila a mɛnna parce que dossier wɛrɛw b'an bolo yan contre LTA an tor'o kɔnɔna na avocat dɔ nani présenté k'ale bɛ ka LTA de présenté k'ale de ye LTA ye donc anw y'o mɛn ne yɛrɛ kelen na tɔgɔ la dossier dɔ bɛ yan nɔ o bɛ contre LTA 45 millions u y'o fɔ min kɛ ne y'u ka yɔrɔ ɲini k'an ka dossier ta ka taa yir'u la n ko aw nana LTA défend dossier wɛrɛ la n'o ye dossier Ousmane Berté et 258 autres ye LTA bɛ min ne ye papier yir'u la u ko ne ma ko o papier kɔnɔ k'olu tɛ LTA dɔn mais confrère français dɔ de y'olu don dossier kɔnɔ k'olu bɛ k'o de kɛ a papier b'an bolo yan nɔ an bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛɛ papier b'an bolo yan donc k'a yira an ka faamaw la LTA bolila yan u bolila Guinée parce que ne procès gagné contre la k'a gagné Guinée a bɛɛ grossi bɛ n bolo yan donc LTA tɛ yan seulement u b'a fɛ k'u melenge ninnu sen na le dossier Ousmane Berté et 258 autres k'olu de LTA ye donc n'u ye baara kɛ n'o ye LTA tɛ yan parce que hali sini a avocat tɛ se k'a yira k'a fɔ LTA filɛ yan hali LTA yɛrɛ avocat n'o ye officiel ye u bolila n'olu ka wari ye 400 millions ne ta ye 45 millions an kɔni b'an dama kasila Mali faamaw de ye se kɔni t'anw ye an mɔgɔ 259 n'i y'a jateminɛ ni mɔgɔ 5 b'a kelen kelen ka so a bɛ taa bɛn mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 95 de ma o ye mɔgɔ 5 kelen a kelen kelen ka so bɛɛ b'a dɔn maliyɛn du ni mɔgɔ kelen bɛ sɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 15 de b'a fɛ mais an y'a ta 5 de la a bɛ taa mɔgɔ 1000 kɔ la a san 6 f'an bɛ taali san 7nan de la nin kiiri in de bɛ ka munumunu dɔw sara dɔw paralysera dɔw bɛ retraite la damadamaninw bɛ baara la dɔw yɛrɛ tɛ baara la an kɔni y'an dama kasi Mali faamaw ye a ye anw dɛmɛ dɛ an balimaw an cɛw bɛɛ sɛgɛnna bɛɛ de sɛgɛnna nin ko in na n'aw sera ka wuli ka jɔ anw ye nin ko in na denmisɛnninw b'an bolo don la hali dayirimɛ sɔrɔli a ma nɔgɔn ekɔlidenw bɛ taa ekɔli la a bɛɛ ye musaka ko de ye an cɛw tɛ baara la an cɛw man kɛnɛ tension bɛ dɔw la diabète bɛ dɔw la a gɛlɛyara dɛ n'an ma ɲɛ a ma k'a kow lajɛ k'u ka hakɛw segin u ma a kɛra sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ ye an jibaw kan. ayiwa min ye sigikafɔ ye ka ɲɔgɔn faamuya Tanbaga ale ni Manantali ni ɲɔgɔn cɛ dugudentɔw ka taa fara mara kamababaw baarakɛlaw ma sa olu bɛɛ lajɛlen ni dugudenw bɛ ka ɲɔgɔn ye bolofara minnu bɛ sira in kan sa n'o bɛ Kita ani Bafulabe olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye ntɛnɛndo Kobirikaw olu fɛ yen kuma in n'u ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ sira kɔni ni samiya sera wa Kataba 4 don ka bɔ Tanbaga ka taa Manantali ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko sira in tiɲɛnen don kilomɛtiri 104 dugudenw ale n'u ka ɲɛmaw u kɔni u sinsin min ka sira in ka se ka dilan
yasa yani samya cɛ non tɛ ko maa si tɛ se ka na se ka olu ka yɔrɔ la sɔrɔ sibirila denmisɛnninw olu kɔni m'u ta bila dagirinda la wulikajɔ ni cɛsiri min n'olu y'o daminɛ o bɛ senna olu bolo hali bi Keba Jalo a dɔw nana ale n'olu ye kumana ɲɔgɔn fɛ a bɛ san damadɔ bɔ an ye baara dɔ daminɛ o baara ye ka sira bɔ ka sira siyɛn an bɛ dugu min na Jɔnyala ani dugu minnu bɛ Danbɔ ka o sira siyɛn in tun bɛ kɛ fɔlɔ nka a tun jɔra nka an y'an ŋaniye Jɔnakaden minnu bɛ yan an ka tɔn min bɛ yan ka a boloda k'a lasegin ka taa fɔ an balimaw ye sira minnu tun bɛ siyɛn fɔlɔ dugu ni ɲɔgɔn cɛ o bila la an bɛ fɛ k'a daminɛ an y'a daminɛ ani dugu dɔw la n'o ye an yɛrɛ sinankun dugu dɔ ye n'o ye Dɛbɛla ye an y'o dugu cɛ ye kilo 8 an y'o dugu siyɛn ka kɛ siraba ye mɔbiliba siraba ye o kɔfɛ tuguni an y'a ye k'a fɔ ko nafa b'a la walasa minnu y'a dabila u ka se k'a daminɛ parce que a tun bɛ na ni fɛn dɔ ye fɔlɔ a bɛ na ni kelenya ni badenya ye ani sinjiya ye mɔgɔ ani bɛn ye mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ bon a dabilali nana ni gɛlɛya dɔw ye donc an y'a ye n'a a kɛra sirabaw bɛ bɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ nɔgɔya la fala minnu ni kɔ minnu b'a la ka o sira ninnu ka fara ninnu lafa ka fara bɔ kulu la k'a da ka ci ka kɛ siraba ye a kɔnɔ bonya 3,50 m pour que mobili ka se ka tɛmɛ a kan mototigiw ani senamaw donc an y'o baara kɛ ɲinan a ka d'an ye sira an ka dugu ni sira dugu minnu bɛ Danbɔ sira minnu bɛ yen kɔ minnu b'a la fala minnu b'a la a sira a lafali ani sira in siyɛnni ka kɛ siraba ɲɛnama ye o de ye laɲini y'a to an ye baara in daminɛ gɛlɛya min b'a kan baarakɛminɛn de tɛ an bolo i n'a fɔ mansin walima damɛri la ka se ka sira ninnu ladilan ka ɲɛ ka k'an sago ye gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ ye min ye a y'an tilar'o la o ye baarakɛminɛnko de ye n'o tɛ laɲini min b'an bolo n'a sɔrɔ ko baarakɛminɛn bɛ yen bon an jigi b'a kan ka fɛn kɛ min tɛ ninnu si ye nka sani baarakɛminɛn fana ka na an kɔni tɛna dabila baarakɛminɛnko gɛlɛya de bɛ yen o ye gɛlɛya belebeleba ye bɛɛ b'a dɔn ko ka sira bɔ bolo la o tɛ waati in baara t'o ye mais n'i y'a ye an b'o kɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw fana u sɛbɛ bɛ jamana ma a bɛ se ka kɛ u ma se yɔrɔ bɛɛ la fɔlɔ nka u sɛbɛ b'a ma n'i ye mɔgɔ sɔrɔ i ɲɛ mɔgɔ min sɛbɛ bɛ ka sɛbɛ don jamana la i yɛrɛ b'i sɛbɛ don nka n'a kun kɛra ko mɔgɔ b'an ɲɛ minnu mago bɛ tulonkɛ dɔrɔn na jamana fana bɛ taa tulonkɛ sira fɛ wala anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ dugumisɛn min bɛ yen an kɔni m'an sege k'o la nka min ye an ka siraba ko in ye ka bɔ Buguni ka taa bila Manakɔrɔ tiɲɛ fɔli yɛrɛ la an bɛ min ɲini u fɛ kosɛbɛ min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye u k'u ɲɛ jɔ o la mɔgɔ bɛ se ka kilo 7 dilan i bolo la nka kilo 100 ni kilo 50 kilo 100 ni kilo 40 k'a fɔ ko bolo k'o dilan o ma nɔgɔ jamana ɲɛmɔgɔ k'u janjo Buguni sira in na sira in kɛ bɛ ka sɛgɛ min kɛ bi a ma nɔgɔ balo minnu bɛ bɔ anw fɛ yen an ka bagan minnu bɛ bɔ yen an ka forolafɛn fɛn bɛ na samiya mana don a dɔw bɛ toli ji la ala ni sirantanya fɛ bon o ye fɛn ye min bɛ yen mɔgɔ sɛgɛn kosɛbɛ mɔgɔ minnu tɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'u sera ka nin kɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ o cɛ ka ɲi kosɛbɛ bon an fana bɛ dɛmɛ ɲini hali ni mɔgɔ fana bɛ se k'an dɛmɛ mansin na pour an ka se ka sira ninnu bɔ ka bila ɲɔgɔn ma yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ taama bɛ se ka lafiya cogo min na an kɔni ka laɲini ye o ye donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ fɛn tɛ nin kɛ bɛɛ ka bɔ ka ni ɲɔgɔn kɛ o de cɛ ka ɲi dugu ni ɲɔgɔn cɛ b'a ye balimaya bɛ tugu a bɛ sindiya tugu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ furu ɲɔgɔnya ni kelenya ni bɛn min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a tɔ sinsin quoi an b'a ɲini Sibira ka cɛ n'a muso fɛ bɛɛ lajɛlen k'i sen da Jɔnyala ka denw sen da ɲɔ la ka bɔ Jɔnyala ka taa Woma o sira de ye nin ye a baara ma nɔgɔn dɛ mais ala y'an garijɛgɛ kɛ na ɲina kɛrɛnkɛrɛnyara an musow an kɔni an bɔra ka n'an cɛw fana dɛmɛ nin baaraba in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnyala an bɛ Jɔnyala ka den bɛɛ lajɛlen fo jeunesse min bɛ Jɔnyala ayiwa Keba sigi yɛrɛma o sɔnbolo tɛ ala fɛ an b'a dugawu kɛ sa min ye nin sirako ninnu ye Mali fan caman na degun bɛ sirako la ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ hakili jagabɔ ka ɲɛnɛsi waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ma o baara dɔ bɛ ka kɛ kulukurukaw olu fɛ yen baara in kɛ kun ye min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka labɛn cogo di sɔrɔ minnu bɛ maaw bolo ni o ye u yɛrɛ ka dugu kɔnɔna sɔrɔw ye Kulukoro komini maaw olu y'o baara o sigi sen kan yaasa sa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka fɔ u la cogo min hakilinaw ani yɛlɛmaliba minnu bɛ yen olu bɛna sigi sen kan cogo min tɛnɛn n'o baara in daminɛna u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka yɛlɛmaliw kɛ u ka PDCI ko o fana bɛ se ka don sɔrɔ min bɛ se ka sɔrɔ la u bɛ se ka kɛ ka dɛmɛni kɛ cogo min na min ye maa ninnu ye sa 30 ɲɔgɔn na
olu kɔnɔna na kana fara Kulukoro mɛrilakaw ka tile 3 kɔnɔna na min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ bɛ Kulukoro kɔnɔna na n'o sigilen don yiriwali ko ta na Siraba marabolo kɔnɔna na ale ni baarakɛ jɛkulu min bɛ yen n'o fana bɛ waati yɛlɛma kɛ PNUD kɔnɔna na keba olu ka baara bolow bɛ ɲɔgɔn bolo nin kɔnɔna na sɔgɔmada in na an ka saraba an y'o ta faso ka gafeba kɔnɔna na n'o ye lesɔri ye sɛbɛn fa sirila maa min fɛ keba o ye Umar Jakite ye fulakɛ k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye minisiri Wage ye ko maa 3,000 keba kɛlɛkɛla kɔrɔw ko olu bɛna don wolomasiri tabaw ka gwa kɔrɔla la n'i ye kibaruya in ta k'a lajɛ a kɛra barosigi senfɛ min ye minisiri Wage ye a ko 2,000 olu kɔni ye maaw ye minnu tun bɛ jɛkulu kɔnɔna na sa ni olu ye fasodenw ka nikana kow kɛ minnu bɛ sa n'a b'a fɔ ma ko autodéfense keba olu tɛ sa wa maa minnu bɛ n'olu ye donsow ye n'olu ka kɛlɛkɛcɛw ko n'olu taara o maa 2,000 keba a bɛ fɔ olu de ma sa ko soldat de 2e classe o jala de bɛna na du olu ma maa 1,000 n'o o dɔw tun bɛ jɛkulu kɔnɔna na n'olu tun bɛ fɛɛrɛ dɔ sen ka sa fɔ min ma ko mɔku o maa 1,000 keba olu bɛna ta o hukumu kɔnɔna na nka olu ta ye ka baara ɲini ka d'u ma ani ka fɛnw d'u ma u bɛ se ka yiriwali baaraw kɛ n'u yɛrɛ ye cogo min minisiri Wage ko nin kibaruya minnu filɛ nin ye a laɲini bɛɛ lajɛlen taara jamanadenw yɛrɛ ka hakili jagabaw senfɛ ale ka minisiri so o de bilalen don ka se k'a lawaleya n'o ye DDR ye k'a sigi sen kan o de la sa jɛkulu fɛn o fɛn bɛ keba n'o ye autodéfense ye n'olu tun bɛ jɛrɛ ninnu kɔnɔna kɔrɔlen o ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen minisiri Wage y'u wele a ko 2,000 in minnu kan ka don olu kɔni ta ye ka taa fara sɔrɔdasiw kan yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na dugudenw lakanali k'o baara kɛ 1,000 tɔ in o kɔni bɛna kɛ sa maaw ye maa minnu kɔni bɛ yen ni olu bɛna ɲini ka don u yɛrɛ ka se ka don sɔrɔ ko hukumu kɔnɔna na cogo min na a ko n'i ye jɛkulu marafasigi ninnu ta k'a lajɛ accord d'Alger min sara n'a fatura n'a su donna olu dɔw tun b'o ko hukumu de kɔnɔna na o ko hukumu kɔnɔna na keba i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ tun bɛ sen kan ko mɔku o fana olu maa minnu tun bɛ yen n'olu tora jamana yɛrɛ nɔfɛ sa ka baaraw kɛ olu de kɔni bɛna ta ka don o ko hukumu kɔnɔna na kɛlɛkɛcɛ tɔw n'o ye maaw ye maa minnu ye u fasow lakana Gawo kɔnɔna na milisi d'autodéfense minnu bɛ Banɲangara kɔnɔna na Jene Segu Masina donsow ni fila jɛkulu fɛn fɛn bɛ minnu ye marifa ta keba a n'a tɔ wɛrɛw Wage ka kuma na olu bɛɛ lajɛlen de weletɔ don min ye général de corps d'armée Ismaël Wage ye a ko DDR in kɛkun ye min ye ka basigi ni lafiya bɛɛ ni kelenya k'o ladon ko o de la olu yɛrɛ bɛ k'u cɛsiri yaasa a kuma ɲɔgɔnya o ka caya u ka ɲɔgɔn faamu baara min na kɛ a bɛ se ka kɛ ka se sɔrɔ cogo min na a ko a bɛ jɛkulu fo jɛkulu minnu bɛ yen bi n'olu sen bɛ nin ko in na n'u sɔnna ka na fara olu kan nin baara in na a baara daminɛ cogo la ko min ye u dɛmɛbaga jɛkulu ye fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen ka taa fara maa minnu bɛ yen n'olu sɔnna ka don nin ko in hukumu kɔnɔna na ko u bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan Ismaël Wage ko min ye nin baaraba in ye a ka se ka lawaleya ka sigi sen kan bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a la ko maa kelen baara tɛ dɛ gouvernement kelen ka baara tɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de kan ka i sen don a la yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ a ko san 2024 kɔnɔna na olu tun ye dɔ daminɛ o de bɛna to sen na sa sabula dialogue n'o o ye dialogue intermalien ye keba sigikafɔba min kɛra an ka jamana kɔnɔna na salongo k'o de senfɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta n'olu kɔni tun bɛ bamanci jɛkulu ninnu ka kow kɔnɔna na ale ni fasoden minnu tun ye marifa ta jamana kama k'olu ɲini k'u dɔn minnu b'a fɛ ka don sa ka se ka olu don faso ale ka ko hukumu kɔnɔna na minisiri Wage ko nin waleya min talen filɛ gouvernement fa nin ye a sinsinna laɲiniw la laɲini minnu ni dialogue yɛrɛ ye o fɔ k'a dantigɛ k'a kɛcogo bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw tacogo u kan ka don baara la cogo min na ka sɔrɔ kɛ cogo min na ka se ka fasodenw k'olu lakana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko o ko laɲini o de don Wage ka kuma na a ko olu kɔni bɛna na fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan programme hirina in wulikajɔ in cɛsiri in a ka se ka kɛ a ka kɛ sababu ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ koloso min na baara min na a ka kɛ sababu ye fana maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn k'i sen don min na a ka kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen n'olu ko bɛn ni kelenya ni basigi ni lafiya ka d'u ye olu sen ka don a ko in na a ko a tɛ taa fiyewu ni danaya tɛ général de corps d'armée Ismaël Wage ko ale tɛna dan nin dɔrɔn ma koyi ko maa minnu bɛ yen n'u de marifa ta ka ɲɛsin jamana ma bi n'u ye marifa bila o lafaamuyali o baara kɛli o tɔbɔtɔli
k'o ye dugudentɔw ni dugudenw bɛɛ lajɛlen ka baara ye bɛɛ kan ka i yɛrɛ ye o kɔnɔna na yaasa ko ka se ka kɛ ka ɲɛ ka sinsin bɛɛ ni kelenya kɛba wage ko k'a ti fɔ da la dɛ a bɛ waleya don o don de a bɛ jɔ don o don wa a bɛ jɔ ni ŋaniya jɛlen dusukun jɛlen ani baara kɛcogo ɲuman ye minisiri wage ko ale kɔni dalen don min na o ye k'a fɔ sira min talen filɛ nin ye degun bɛ a la gɛlɛyaw bɛna ye a la nka ni bɛɛ sera k'i bolo di ɲɔgɔn ma foyi tɛ yen min bɛ jamana in kɛɲɛ a ko o de la ale yɛrɛ minisiri gouvernement mɔgɔw ye laɲini min ta k'a fɔ ale ɲɛna a ka nin baara in sigi sen kan ko don o don a bɛ miiriya ta ani maaw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina jiginna a ko fana ko foyi tɛ se ka kɛ bi ni yiriwali tɛ a la ni jamanadenw t'u yɛrɛ ye o de la sa k'a b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i sen don nin ko in na k'olu dɛmɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen sen kan ka ye a la bɛɛ lajɛlen kan ka baara in kɛ ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ sɔrɔ a la an ka bi ni an ka sini ko o de bɛ o la minisiri wage ko bɛɛ ni kelenya ni cɛsiri ni cɛfɔ ni kan bɛɛ k'o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye ko nka keba général de corps d'armée nka fɔ yan dɛ a ko nka ko min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye marafa ta i n'a fɔ ka bi Tɔnbukutu bato ɲɔgɔnna kan k'olu t'a la dɛ ko sabula dɔw bɛ yen a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko dayɛlɛlen don wura dɛ wage ko dɔw bɛ yen olu ni kiiri tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na n'u taar'u ka kiiri ko ɲɛnabɔ n'u bɛ se ka don salamu fatiya wa maa minnu fana bɛ yen n'i nana fana k'a fɔ ko anw tun ye donso ye anw ye nin ye an bɛ don a la o tɛ dɛ e min bɛ na i ni marafa de bɛ na i ye cogo b'i lajɛ i ka marafa bɛ lajɛ i yɛrɛ bɛ ɲininka sira minnu kan ka ta i fɛ o bɛɛ b'a la a ko fana k'a fɔ fana ko e ye sɔrɔdasi kɔrɔ ye e gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la pewu wolomasiri tabaw ye gɛn k'a fɔ ko i tɛ sɔrɔdasiya la k'olu sen t'a la dɛ e yɛrɛ jira ka bɔ armée la kɛba e ka t'i yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu marafatigiw ka fɛn fɛ ko komi nin ye DDR ye k'e bɛna don ayi olu fana tɛ a la a ko min ka ɲi min kan ka faamuya o ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i bɛ ɲɛfɔli kɛ a la k'olu tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ wa don o don u bɛna ɲɛfɔli kɛ jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min na k'a kɛ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na a ko a bɛ min fana far'o kan kɛba ko Mali kɔni bannen tɛ maa la dɛ a t'a fɔ maa si tɛna i ka faso dɛmɛ nka maa bɛ yen e bolo joli bɛ o la e jɛlen tɛ i ni sariya tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na i taar'i yɛrɛ ye kow la ko minnu tɛ bɛn i n'a fɔ Tɔnbukutu bato ka taa bin o kan ka tila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu dɔw kɔnɔna na ko e bɛna don ko DDR a ko k'o ti kɛ dɛ ko fɛɛrɛw b'u bolo o baaraw kɛlen d'u bolo kɛmɛ b'a dɔn min ka jugu ko in na n'i nana marafa da n'a ma deli ka kisɛ ci a b'a fɔ k'a ma kisɛ ci marafa n'i nana da wa e yɛrɛ bolo i bolo n'i delila ka marafa ci a bɛ dɔn a minɛnw b'u bolo DDR wage ko kunfɛ ko tɛ o de la ɲɛfɔli kan ka kɛ ko maaw k'a faamuya a ko a bɛ min far'o kan kɛba ko daminɛ in na olu tɛna fɔ maa k'i ka donso tɔn ci u tɛna fɔ maa k'i ka groupe d'autodéfense ci nka baara mana kɛ taalen ɲɛfɛ u bɛna na ci u yɛrɛ ma sabula kɛlɛkɛcɛw bɛ marafa bila maaw tali senfɛ fo ka taa a ban pewu ko nka ko ka girin ka wuli nɔgɔnni fɛ ko DDR ko k'a fɔ ko ka groupe d'autodéfense ni fɛnw ci ko ayi nka olu b'u hakili to a la de baara kɛcogo yaasa a ka teliya jɛkulu ninnu yɛrɛ ni kuma o tuma e bɛna mɔgɔ di kɛba e laban mɔgɔ bɛ sɔrɔ e bolo tuguni wa ni wulila sa ko ka t'o ci o tɛ kɛlɛ ya donc wage a ye kumaba minnu fɔ groupe d'autodéfense tali la DDR ko la o de ye nin ye sɛbɛn in a bɛ lesɔri kɔnɔ a fa sirila maa min fɛ o ye Umaru Jakite ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la jani ale sanfɛla la Keba Ibrahim Jalo ale tun bɛ yan k'a d'aw ma aw bɛ se k'a ye k'aw t'aw sigiyɔrɔ la ne yɛrɛ ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw k'olu d'aw tulo kan Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn waati wɛrɛ. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la
ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yɔrɔ di Sahel maaw kɔ